Ambe Befo, bien que cybercriminalité tribunal là, n'allez pas aller que Bololoka, Koudou, Kemoun, Bololoka, ni piratou, ni trafic, ni fin chaman, faut que ça que Bololo sera fait. Voilà ma télé à la radio, que sera fait. Il be fin fait avec déjà sera fait. Cybercriminalité n'y a ben bema. En balmake, Adaman Konate dit dans de Paris, avec mes bar labi. Et bien, il faut aller à l'eau d'âme de l'année, il y a temps en duru rati. Kado ne kanya temps ani ne kanya temps ani flower ti kado ne kanya temps ni sabala e ba ka fa no no séminaire au lieu talike article 21 kan no be talike cybercriminalité charia doka avec talike bolokan ninninka na ma fuma ko injure publique Moussa bi procès kara leçon akara leçon akara comment dire dani ne Paris ayi joala ako neni ayake ayi joala ako ayi neni ke neni kera avril 2019 neni kera avril 2019 neni sorla mu fe ambalma muso jena sugudugu ale de nali do ke malila jena sugudugu mi na ayi dogama ta présence segere ala ya ke jena sugudugu minela o don dangama ale dusu bora ale dusu bolé ala ke dogama chaman fo jamana ma sigana te kuma ina dani joala dani ko o yoro bela ale ke nga video nga kuma na ka jamana dini o yoro bela ale ni misara ani misala o buguse je ale video effacé oh il est video effacé mais nini de fait na borida itatetu ala ke mado ye video télécharger o kuma na femi kuma atara ako o kuma kelen pour que la nyinga oh cybercriminalité charia est fenye amba fo mako la loi continue est mouillé allez code infraction continue tu m'excuses infraction continue est mouillé allez nyangili de ay code komi iba ke dongo do ni effet de produit ni bokara kalama kuma ika bi kuna anyangili be yakuba kata fede ni bo dola akoko ni bo dola o kuma na dani ka solo dombao o lui kumata o lui ayira ka fo ko nini ti infraction continuité ko infraction de ko instantané no o ye muye nini na dimi be anola kele flana olu ko na dani nini ga wati mina ko o wati asoro loi cybercriminalité ko asharakse o mado bala anna asoro atara décembre 2019 dani nini ke avril 2019 nga dani ka nini ni iba ka fo ama fo moma akera ani jamana nyogote mais ko loi cybercriminalité c'est to shila ale tseki ijo onyangili koro ka fo ka be ire fe base wati nga asoro loi cybercriminalité re arrête malima bange folo nyogo sama boro o rola mais dani re ijo barla dani kuma kayan sabafo folo akwa tisran tribunal nye atisran sharia nye ay mamunu neni abisran ne ala masra ale dani na ala basra akola o de yake ale tara makan ka ala deli ka ala re folo de wele ka yafa deli ala fe ayi nini ka ale burujali ki ata dugo bi ale bi sran fem yo ala ale tara yafa deli ala folo de fe yana kana deli mo fe atale makan ayi jo alkabala aya nini ala jamana min kera sababu ne bora tungala kata France ne bora ni mali de kono kata ne mali neni ala bi yafa ama ala ba yini mali do fo ka yafa ma wa ala nala ne ne yafa ne bulu mina nga jamana la kana nyir di sharia dani o kale nano o nadela ale mana kana dilike ale mana kana fo kaba re maji amana ka ba sharia dévier anana ka re di sharia ma ale dani mi kakan ko daleku ko daleku wa be misali di malien fen be kofe dondo sera jamana nini u ka jo u ka singa na faso ibe minke ika jamana ko ika jamana nini ika bi kuma ibe ka dari mai ni to bu munun bulu olu bi ka minki ya jamana la ka bu ika jamana rema dani dasara ma ka nyafota donc ale mana ka foka nana kana modo jabi wala ma andana kana i ko da fanga kola na nana kana rebla fanga la nale ka sambe be sankemema u ka da na be san biduruma u ka da kun aye mamu fene be na yu burja ku doya ni mami ba don ka fo sharia de bi inimisi wasa na plenty do ni mami fene ya don ka fo ko srawre de ki inafa ba sabla ali ni ale to ni ma ya falema ala ba bo ale kola kuma discussion gelara barla ani min ko la abe 2 heures de temps bo iba ka fo femi aywa dani ne Paris ama adama konate am se ka fo
a ye neni min kɛ n'a sɔrɔla k'a fɔ k'a kun ye jɛnɛ sogodugu minɛ la neni min kɛra dani ka nɔmɛli a jubaju parike fɛ bi o de kun ye nin ale yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ fɛnɛ tugun ani min fɛnɛ kun bɛ ɲɔgɔn na o fɛnɛ ka ka fɛnɛ nana baara la o ka sɔrɔ an bɛ fɛ ka don fitiri la n'o ye Darame ye CDR cɛ ye o donc ale yɛrɛ fɛnɛ ale ye fɛn caman fɔ transition ma a ye fɛn caman fɔ Colonel Assimi Goïta ma a ye fɛn caman fɔ Sogol Kokola Maïga ma a ko transition bilan ko 0 don ko transition tiɲɛ yɛrɛ la k'u ma fɛn kɛ ko yani an ka sigi manamanakan fɔ ni manamanafɛnw na lakuti kuma caman tɛna saya kan fɛnɛ kana n yɛrɛ sɔrɔ Sebe Kunate bolo ala y'a kɛ procureur fɛnɛ ale ɲininka a dɛmɛ bɛ baara la transition yɛrɛ baara minnu kɛra ani wulikajɔ minnu kɛra armée fɛ procureur da donna k'o ɲɛf'a ye k'a ɲininka ko transition bilan bɛ cogo di a k'a bilan ka ɲi a ko transition bilan ka ɲi k'a bilan ka ɲi a ye ko Assimi baarakɛla ye ko transition bilan k'a ka ɲi bi k'a ka ɲi sini ko bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko kɔrɔlen ni mɔgɔ bolokasikan a n'a yɛrɛ bolokasikan tɛ kelen ye an ko Mali la k'a ka ɲi n'a taara Faransi min ko ça va an kɔni an t'o dɔn ala y'a kɛ dani ta procureur y'a ɲini tribunal fɛ ko ka kalo wɔɔrɔ kaso k'a k'o kɛ kalo wɔɔrɔ kaso ko k'o juru dɔ la donc san kelen k'u ka a nɔ minɛ u k'a kɔnɔ san kelen k'a tila kalo wɔɔrɔ fila kalo wɔɔrɔ yafa ani kalo wɔɔrɔ kaso k'a k'o kɛ k'a ni CFA wari miliyɔn damadɔ k'a k'o sara pour que kɔni o ɲini président tribunal fɛ o kumana fɛn min ye an b'o la an bɛ barika da énergie ale y'a deliko daminɛ courant tigɛlen ala y'a kɛ ala ni énergie bonya na ka barika audience jɔra audience jɔlen awɔ ni ala tɛ ni énergie kun tɛ u kun bɛ délibéré kɛ audience la yɔrɔnin bɛɛ la délibéré man audience la dɛ fɛn d'audience ka délibéré kɛ sibana fɛn man jugu k'o bɔ donc an bɛ barika da énergie sababuya la courant tigɛra u ye maaw labila o kumana ko sini na ala sɔnna ma ko délibéré k'o bɛ kɛ dani ka procès o kumana n bɛ se ka min fɔ a la o de ye nin ye. mais e bɔra ka min fɔ sisan o ye kelen dɔrɔn de ye n'o ye neni ye an dun y'a mɛn k'a fɔ plainte min b'a kɔ k'a ka ca yalama a tɔ kɛra cogo di. tiɲɛ tɛ fɛn min ye plainte filanan min bɛ yen o y'an balimamuso dɔ ka plainte ye min bɛ Amérique jamana kan o plainte min filɛ nin ye o bɛ instruction na. président min kun bɛ rôle la bi min kun bɛ siège la bi min yɛrɛ kun bɛ ka jugement kɛ bi o président kelen de ka mandat filanan fɛnɛ bɛ danni fɛnɛ kan n'o y'an balimamuso in ta ye mais o bɛ à l'instruction i ye ɲininka bi audience de la n bɛ ka bi audience de ɲɛf'i ye ni ne bɔra bi audience la procureur ye min laɲini kɛ procureur yɛrɛ da sera kuma caman ma a ko danni ye cɛya kɛ a bɛ danni fo danni nana olu ma taa danni ɲini danni ye avion ta ka na wa danni min i kɔ da fanga kɔ la danni nana a nana yɔrɔ min na dɔrɔn a welela a taara i yɛrɛ di ko o ye cɛyaba ye danni y'a dɔn a ye min kɛ kunun a ma ɲa nka o n'a ta o ta jamana buruja jamana dɔgɔya o fana ye ko ye min n'a tɛ se ka kɛ ko ye ko o bɛ to ten danni kɔni ye nali min kɛ k'ale yɛrɛ procureur bɛ chapeau tirer danni ye o baara ɲuman in kɛli la o kumana a bɛ danni fo o la parce que au moins ne jateminɛ kɛ danni ye min kɛ wallahi an kana se ka la sariya don maa dɔw bɛ jamana kɔfɛ u k'u dalen tɛ justice la maa dɔw b'u la justice ɲɛ ka taa jamana kɔfɛ maa dɔw ye avion ta ka jamana bila mais danni ye avion ta ka na di. Mara y'a faamuya voilà o caman bɛ yen mɔgɔ kɛmɛ de bɛ kɔfɛ minnu k'u dalen tɛ justice la mais u bɛ plainte don mɔgɔ wɛrɛ contre la mais danni tilala ka na di. donc procureur yɛrɛ da sera o yɔrɔ ma donc o la ni n'a ɲɔgɔnna kɛra bi i k'a bila i kunna danni ka avocat côté danni ka kaso ti foyi ɲɛ nka procureur da sera kuma dɔ ma a ko k'a ye mɔgɔw koɲa yira ala la ko yara bi a ma ala ka kiti ale ni mɔgɔw cɛ maa minnu ye nkalon ta ka da ale Adama Kulubali la ko Batulu de ye miliyɔn 10 d'ale ma ko danni nana ko dɔ ye miliyɔn 5 di ko dɔ ye fɛn wɛrɛ di n'a y'a sɔrɔ ale Adama Kulubali ale ni danni delila ka ɲɔgɔn ye n'a ka bureau kɔnɔna ten ko mais ko kuma bɛɛ fɔra avocat ko ka na o jateminɛ olu ye maaw ka kuma fɔlenw de minnu bɛ kɛ sababu ye k'a fɔ i kana danni minɛ sariya kama dɛ mais i b'a minɛ ko danni parce que danni yɛrɛ fɛnɛ ka kasola taga dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ fɛ k'o profiter o ye dɔw yɛrɛ ka fɛn kuma caman fɔra quoi mais procureur kɔni ko ale kɔni b'a bila kunna o mɔgɔ ninnu furu mana jamana kɔnɔ ale procureur lui n'est pas violent ale ta tɛ se mɔgɔ si ma mais k'a fɔ i ye nin ka jina ta ka d'ale la ale kɔni n'u u nana o don n'u mana ale tɛ yafu ma ala kana yafu. donc an y'o kibaruyaw olu bɔra kuma kɔnɔ procureur yɛrɛ diya o yɔrɔ ninnu fɛ vraiment ka kuma caman bɛ yen o fɔra a kɔni kɛra leçon ye a kɛra ɲɔgɔnnadi ye a kɛra ɲɔgɔn bilasira ye a kɛra k'a yira bɛɛ la hey n bɛ kuma kelen f'i ye
anga yafa nyoma mali kono yafa anga yafa nyoma wallahi aye minge kun bey doke min kuma fa fanga ka to yin min me fa fanga ka biwo bey be ka fanga nyonti do yin ni ka fanga defense ta do yin ni ka fanga bui ni ko ibe be ka korlen ta kana bi ni nyebe mina bi mali yere fanga bi se min koro vraiment nga croix la je sona na ni be ka ba tasi ala demande ali juge yere la de ko chaman kera la ko chaman kera aya bobo voilà aya amba yini kan mo fe albi aye do fara partage ka possible aka vidéo nous partager pour like pour que vidéo soit stabiliser tout maintenant bobo ameta tezawaten ke fe na tezawaten akuma chalendo matema malaka foko armée ko ni wulani ko mbaba ku di tezawaten do fe na ko Algérie fe na ku ye ko godo anuche bu magal jawara mu de be tezawaten wakati la sera jima fo tezawaten ameyoro mina ko bi tezawaten alhamdulillah rabbil alamin ako gelara tezawaten amba fo ala ni kunu ne video ke ngile nga video ke ne a yire ngo Algérie avion fa ka be taka mo furake marani afanya Algérie avion fa ka be taka mo furake Algérie borane avion ya médecin temps ani médecin bisabani saba femi infirmier moi ani fla ale ni ambulance tankili kabeta aka okumana femi kabeta kata aka dugudun fraka dugula no fama ko timuyamin o timuyamin ale ni 15 ans Algérie avion ta kabeto fraka mais ne video ke en kunu malien payame no galondo Algérie be ka 15 ans waten wa renfort de do aba doni mo yi bi terusu jini mo ka renfort nana ka bo fan befe non ne ma foya je vous ai dit kunu Algérie te wuli abadakata barabato frakela Mali akaro sud là oni Mali be frontière ka Algérie a daba kama avion qu'on a nin kali médecin contact médecin contact on c'était des renforts na renfort mu nana o yera do kabu nu mo parce que bi maintenant que fina aujourd'hui tubabu be feka tengeli ngoto be feka terusu be chilatu tubabu be feka terusu chilatu tubabu ya don fien ka fo olu terusu munu be jela numu ula uni kele na ni terusu masa tubabu yera bo fa te tubabu yera terusu yera koropu ça ne va pas du tout entre même les Américains et les Français. C'est pour ça que terusu do ya fo bi terusu do ko bi ko on allait comme na terrain sans terusu do ye Mali kele bulu jolé uko billahi ni badri keleta ni udu keleta kitini jama fasmay donc do ye marfa bla surane mumbe ule marfa bla ule ayi ka ko tira do nikola passable américain on la ni te foye bi ule mo mu armée ku désarmer ku fa ule mo mu armée Libye ule mo mu armée Afghanistan ule mo mu armée Syrie nama udo kelena ku fa mo ko kin ka marfa ta américain ni français comme parce que bibina même les français n'arrivent pas à payer les terroristes. À plus qu'on a plus de, à peu près plus de 20 bataillons lourdement armés. C'est le Mali est fan ben mine kanicho. A jolembe tasate nasate nabora. Tezawaten Alizé bon aramadou. Ça veut quoi? Où est la nous joka Mali krebolo ladje bi. Ne m'a fait un Algérie médecin moun donnant un médecin. J'ai dit malien do une sosoya. Oh non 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 ko from mouila ko me ambulance kono ne beni don fo ka fa le 28 juillet ni Algérie kene ni ambulancier o labana mouma labana trahison ma ou est fien ko nguli mi ngam ko tele mun ne bora kana même les 20 morts la bi ko na ko sou bora Algérie de kana ko nyama mama do ko sou bora Algérie 15 ans ni kana do Mali kono ni ko na kele ni kara bi jini mo ka renfort na renfort era na la renfort ni da Mali chauka oh non, pour qu'elle est. Donc, on a donné copie. Alhamdoulilah, big les renons. Fouille marqué marfa machi, fouille machi. Moi, doye marfa blaka tamaka do Algérie kono. Do contre marfa mobula, doye fini fali. Do reke banabatoy, beitake. Mais en y mine de bikoni. Aujourd'hui, les terroristes vraiment ne s'attendent pas avec les Américains. Terroristes ni Français au non, terroristes le jolingo kono mama kono moi ke combat de couloir ou combat de proche des postes de résistance ou quoi Mali armée to ya occupé
ni Mali armée est occupée ou bien attaquer mission ngo be singa do Algérie olu boulot au kan ngo ba ka ki donne convoyer itse qui donne convoyer mais beaucoup Algérie barrière ka anouche Algérie barrière ke kan fon fala de la ni do na teza watan ko teza watan yoro min be ni Mali kan min be no bata avec l'Algérie Algérie denga tigende mais côté doin denga mat tigende côté doin mo go ga donga boko fe yoro fla de do donc Algérie pas doni Mali yoro mine Mali beta aka kane kono donc Mali beta kane kono o kan o de be fait ki Algérie be fait o de ka kodo ale la barrière ka ki ou be jole nyebe nyona mais fait bien teza watan vers le côté sud-ouest donc barrière tin fo ti donc a bobra kay fait donc a bobra kay fait voilà bobo est-ce que ambassade ka doni kele ani teza watan kele be ke wa kele ntike mais kele kele de jako ya fo ti kele ni na il va faut de ko kele be kunche tout di c'est la fin du terrorisme au Mali c'est la futa la abe bala yoro ni kungo me fie kulu wule abe bala yoro ni kungo chenchen bien di donc be fie kulu wule ni fie kulu wule ma be il ta so kele be do fie mbaka kabu yo ala wule de ke ni Mali don mo fona réplique ni ala wule malien chena muso anya video ke malien be wule ki boloja alay malien ko do jabi fie kile ma wuli nous fions ka de wuli ba ko fene kile ka fie mi ne fie ba no ka wuli do jigila mseara donc recule la kabo o kumana adebara o recule la kana Algérie teza waten non wu jobra Mali fono donc bi Algérie convent min na kata frake la kata pal épidémie min kumé et tia et timouawin mais Algérie dugu doy o convent que me fait nous dinu mo do na bi dinu mo ra donné dinu mo nya dara Mali armée kan lu fene ko kuma est-ce que bi Amérique ou te fait coup débarrasser la bolola parce que il ben kele togodi olu ibe malfa ci jona na drone be sans fait hélico be sans fait avion be sans fait do be duguma do be sans fait ibi nga tugodi donc c'est veut dire que est-ce que bi France aurait été fait qu'on nous désarmer est-ce que bi Algérie était fait qu'on nous désarmer parce que Algérie veut que tous les leaders terroristes Algérie France et États-Unis regarde la union de c'est ou quoi leader bef kuma kan noya ou ko ni Mali ka négociation na ou ni Mali ka ñogon famia bi kelen nga Algérie la kelen nga France la kelen nga Amérique la c'est pour cela mon bé nous be fait pour échapper on va faire do kelen na quoi ça chèque vous ouais pour cher Daniel abo to ka ko ba mu ha ja o donfo ka kuru la si do la ko antara ko ka mu bi to yoro do la e do ira ka ko affaire na ko exister la ko affrontement marqué ya la cher Daniel aba ka information sur tout la santé c'est ko mobili kelen min be ni convoi tra ko to o be wole ko terminator mobili à 136 mètres jour de balle Moroni ya famia sana na rodo de la nema fongo ni e kongo isumara bo ka digi mobili impine tan ani woro de bala mobili impine aduna bude kono parce que iba don mo nu ya ese ku bita an kume sram na we chenchema rodi mais ala ya ke chenchema se kata parce que kongo tra ro fla de fe chenchen ani bo fe donc bo de mobili semine mobili c'est relable la bi c'est un véhicule wala le terminator véhicule militaire lido avec obifli avec chaque rôle que avec better rôle joué avec blindé rôle fini joué donc avec fantasme fini ba kono avec anoli au mobile killing de do sono convoi baissera sur place fin de ba place là min ben 600 don folo de bina sa don ni mina bi don ni mina to kele na o de ben bi voilà aya ko woni be dansi ki anga be jam ayi ada mina kuma la fin de tanike Nations Unies la cellule la Maroc ya ira ka fo Algérie de Sahara problème ani Sahel problème elle a eu mun soro ka mais Algérie duke Maroc est comme une fois Algérie dit mo Dieu be bena ka Algérie dit bi les Américains veulent se débarrasser de l'Algérie et makoma mo chasi ni madogo la wa makoma mo chi asini madogo la ka faina aujourd'hui je suis prêt à me confesser c'est mi ben ka fo ne ma fo aw nyana ngunu to bu yikila to uti halala ngunu to de la ngamla ya fadeli fa moi je vous ai dit ça mo ne so ko ka boka ya fadeli ni halala do ni porongo et puis tout le monde veut se débarrasser de l'Algérie quelle est l'Algérie qui est kungoy c'est de l'Algérie qui est kungoy puis c'est peu ni Algérie tra de ngati mundo parce que ko quelle bourou na salema aye ko wayo mais e bra ta de ngati rom na woti kilibra ambulance mu de dugu mo do frake Timia win allez 15 ans Algérie et bra ta mo frake confundo ene so ko non o bra ta o frake Algérie ne pas doit compte de refouler c'est pour faciliter le transport des touristes sur le territoire malien et même comme l'Algérie font rien
Algérie bɛ nin kɔnpɔn na kɛlɛ wuli kuma de ye banabaatɔ furakɛ kuma ya. Moi je connais on a Algérie de kan tigɛ ci. Donc Maroc ye kuma min fɔ logique de don. Bibi na Algérie ko anw ma ko ouais ko mercenaires américains b'an ka fɛn na a bɔra Russie la ninnu ka Américains fɛnɛ ko siya bɛɛ bɛ kɛlɛ in na hali Chinois b'a la. Algérie bɔra k'a fɔ ko ONU ma lajɛ Mali bɛ na civil wɛrɛw faga tugun même bi a ka déclaration lajɛ Algérie ka bi déclaration lajɛ c'est pour faire appel aux droits de l'homme parce que a ma taa ni médecin ye gansan o donc an b'a fɔ a ye énergie ye courant tigɛ o maliyɛnw courant tigɛra an bɛ bi taa bila yan.